Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw u bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don
laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. So o ye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ngonga o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati in na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. O tɛ baasi ye. N'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ 1 min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. I musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. Nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Ba Sunkalo e filila dɛ nka bɛ bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. A fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama
malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ k'a ka jeni yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne ti foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ a kɛra ten tugun dugutigi n y'a faamu an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama awɔ kɔrɔjɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ anw filaw tigɛ ma jalen ayi ni ko kelen anw fila tɛ to ko abada an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye avril kalo tile 22 san 2025 an ka kuma la kumabaw bɛna kɛ min ye sɔgɔmada na o ye mali minisiri min bɛ ji ani kuranko kunna ale ka taama ka taa moritanikaw fɛ yen
bingali dɔ o kɛra ka ɲɛsi gun masa gun min n'o bɛ gun sirikaw fɛ yen maa 6 olu kɔni tora ji kan yanfoyilakaw fɛ yen maa 1 o ni sera ka kisi a ye cité maa minnu bɛ yen n'olu bɛ AES kɔnɔna na sa k'a fɔ an ni cité ɲɔgɔntikaw fɛ yen kulukoro tɛmɛnen kɔfɛ kerecɛnlakaw a b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ seli la min ye nin waati in na ye sa an yɛrɛ sabatira fɛn caman kan nin yɔrɔ ninnu na a kan ka jateminɛ Segu gouverneur a ka hakili to Segu poste la jama min bɛ yen a dara wuli barika ka bon dɛ an b'a ɲini ka kɛ vitesse ko ye nka mobili de ka kɛ finitigiw de b'u sigi wari bɛ taa ta ka d'u ma kaye kɔnɔ mobili tɛ lakɔlɔsi an k'o lajɛ dɛ jamana in bilama an kɔni tɛmɛna sira min fɛ an ye nin lakɔlɔsi yɔrɔ caman na an yɛrɛ ɲɛ sigara a ma k'a ye k'a dɔn k'a fɔ min don ɲɛmaw a ye fɛɛrɛ tigɛ nin ko ninnu a ka ninnu fɛsɛfɛsɛ sɔgɔmada in na bolikuma dɔ lase baarakɛlaw ma k'u k'an ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka dugukɔnɔmaw ma minanko la sɛnɛkɛminanko la sɛnɛkɛ baarako la sɛnɛkɛ dugukoloko la a jiko la ɲɛmaw ka wuli k'a ko sɛgɛsɛgɛ lakanabaliya kɛlen don k'a to bi an ka sɛnɛkɛla caman olu degunnen don keba ye kɔlɔsili min kɛ ni nɔgɔ feerela ka ca Mali fɛ nɔgɔ bɛ san minnu fɛ ka di sɛnɛkɛlaw ma a tɛ tɛmɛ nɔgɔ feerela 5 kan n'o ye fournisseur ye o sugu bɛ tɛmɛ ministiriso min fɛ o ye sɛnɛ ministiriso ye keba a nɔgɔ feerelaw olu yɛrɛ ye sɛnɛkɛla ye olu yɛrɛ bɛ nɔgɔ feere foro bɛ u yɛrɛ bolo b'a ca la jamana bɛ musaka di olu de fana ma tuguni olu kɔfɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɛlen don ka tɔnw sigi tɔn minnu bɛ yen ko o ye coopératives ye k'o ye dugutɔnw ye olu fana bɛ papier ninnu de ɲini ka taa nɔgɔko jateminɛ keba nin ko in tibitaba barika ka bon nɔgɔ feerela bɛ taa nɔgɔ ɲini fournisseur ye marché dira e ma e bɛ wuli k'i jɔ de o de kɔfɛ ka taa maa wɛrɛ fɛ yen k'e bɛ taa nɔgɔ san o fɛ o ŋanamu n'o kurutu o bɛ ta ka kɛ mun ye bagabagali kan olu de b'a fɔ fana an bɛna dugawu kɛ jamana ye an bɛ nin taabolo in dɔn ninnu y'an ka kabila mɔgɔw ye n'a y'a kɛ tan an bɛ se ka kuma u fɛ kabi san joli a bɛ ka kuma u fɛ jamana tɛ ka basigi lafiya tɛ ka na sɛnɛkɛlaw tɛ lafiya jamanadenw tɛ lafiya balo tɛ sɔrɔ ne ko n ko ni samiya sera président ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na an mago bɛ nin balo hakɛ in na nka ni samiya banna a bɛna fɔ an ɲɛna k'an y'a sɔrɔ ko f'an tɛmɛna kan nka maa si ɲɛ tɛ d'a kan sɔngɔ bɛ gɛlɛya o san kelen tuguni keba u bɛ tila tuguni k'a fɔ tuguni ko sunkalo setɔ filɛ nin ye walima waati gɛlɛmanw kɛtɔ filɛ nin ye o jagokɛla kelen minnu ye nɔgɔ feere an ma dɛ an bɛ tila ka wari ta ka di olu ma tuguni ko exonération k'u ka taa balo ta ka bɔ kɔ kan ko ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi an b'a ɲini fɛ i ka gɛrɛ sɛnɛ ko la i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an ye taama min kɛ togodaw la ko minisiri min b'i bolo k'a minisiri k'a bɛna baara min kɛ a ka ɲi sɛnɛkɛlaw ko u b'a dɔn maa min don maa tilennen don maa laadiri don a bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ nka nɔgɔ sannaw nɔgɔ feerelaw an'u bɛna kari ɲɔgɔn na dɛ n'i dun ma wuli k'a dɛmɛ yaasa dugudenw ka se ka nɔgɔ sɔrɔ a ka taa ba 4 a fɛn turunnen bɛɛ tɛ ye maa caman bɛ yen ko nɔgɔ feerela don nɔgɔ tɔni 1 a tɛ sɔrɔ u ka magasin kɔnɔ wa nɔgɔ minnu fana bɛ yen n'o olu bɛ ka ɲini nin waati in na sɛnɛkɛlaw sigilen don k'u bolo fila da u sen kan hali bi dɛ n hakili la k'a fɔ samiya kɔni ye kalo kura ye baaraw bolo dalen don keba anw ka jamana kɔnɔ office du Niger ale min kan ka kɛ jiginɛ ye sɛnɛkɛyɔrɔba ye keba i b'a kalama ko 100 sarada la office du Niger 10 dɔrɔn de bɛ ka baara 10 100 sarada la dugukolo min fɛnsɛnnen filɛ an bolo nin ye 10 de bɛ ka baara office du moyen bani maaw olu ta kɛra sisan u bɛ wuli de ka taa jagokɛlaw fɛ yen ka taa sengolaw fɛ yen ka t'olu ɲini a ye n'an ka sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔma don ni nɔgɔ ye a ye n'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ni minan ye a ye n'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ni intrant ye yaasa u ka se ka dugukolo sɛnɛ an kana taa balo san o gouvernement kelen
o de bɛ tila tuguni ka exonération ta k'a di mɔgɔw ma maa minnu yɛrɛ bolo bɛ nɔgɔ feere la k'olu ka tila tuguni ka taa balo ta kɔ kan ka na yan'a k'o kɛ mun na a t'o intrant wari kɛ ka dugukolo dilan dɔ ka fara an ka balo kan n'i bɛ taa balo ta kɔfɛ ka na i bɛ taa ta dugu min na i n'o o yen kɔni pɔri wari bɔ entrepôt min b'i bolo i n'o wari bɔ i n'a bila bateau kɔnɔ ka se Dakar walima Côte d'Ivoire port la i n'a bila camion kɔnɔ ka bɔ yen ka na yan dugukolo fɛnsɛnni ma aw bolo ala y'o d'aw ma yan'aw k'an ka wari ta k'a di ninnu ma o de la n ko ɲɛmaaw ma a ye jigin aw ka kow ɲɛɲini aw ka falen don kow la danaya dalen don maa minnu kan u tɛ ka baara ninnu kɛ u kɛcogo la n'i taara togodaw la bi i bɛ masaya segin ala ma an kun b'an disi gosi k'anw ye busɛnkaw ye an kun b'an disi gosi k'anw ye buwajɛkaw ye an kun b'an disi gosi ko san 7 ɲɔ bɛ sɔrɔ an ka jiginɛ na bi jiginɛ yɛrɛ ta anw bolo basigibaliya kɛlen don k'anw bɛɛ siran tasuma bɛ don foro la min ye baara min kan ka kɛ samiya kɔnɔ samiya bɛ labɛn cogo min maaw bɛ sɛgɛn minnu kɛ u bɛ musaka minnu ɲini u bɛ tila ka taa nɔgɔ minnu ɲini u bɛ se ka baara min k'u yɛrɛ ye nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don ŋanamu ni suyɛni ni ɲa k'a bɔsi a tigi la ye wa a tɛ taa foro kɔnɔ a musaka tɛ yen fana wa ala ka n'i ci dɛ a dɔw bɛ yen n'u ye nɔgɔ d'i ma n'i y'o dun i ka foro la fo k'i sa a suman tɛ falen gouvernement kan ka nin bɛɛ de jateminɛ o de la ne ko n ko k'i sigilen to Bamakɔ yan k'e bɛ ka Mali mara i tɛ ka Mali mara dɛ i bɛ ka Bamakɔ de mara o mankan o politiki mankan o jɔyɔrɔ ɲini o wulikabɔ sɔn kan o labɛnniw a ye bɔ o de kɔnɔ aw ka jigin aw ye minnu bila baara la k'u sɛgɛsɛgɛ a bɛ ka kɛ ka ɲɛ wa keba e b'a fɔ ko ne bɛ kuma bɛɛ sɔrɔsiw sɔgɔnɔma don do e ye chef d'état-major ye k'a ye kalo 2 kɛ n'a ma taa zole da kɛlɛdagaw la wa n'a ma taa e yɛrɛ tɔ ma Keba Sangare o t'i bila ka taa wa chef d'état-major AT armée de l'air garde nationale gendarmerie police u bɛɛ tɛ munumunu wa mun b'a to e min ye directeur national de l'agriculture ye samiya bɛ ban k'e sigilen to Bamakɔ chef de zone tɛ taa yɔrɔw la contrôleur tɛ taa suivi mɔgɔw tɛ taa appui mɔgɔw tɛ taa sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de tolen n'u yɛrɛ ma ye ten ca samiya bɛ daminɛ awɔ an ye ɲɔgɔn ye ɲinan an ka bɛna tonne 2 sɔrɔ samiya bɛ ban an tɛmɛna 2 kan mɛ o bɛɛ la maliyɛnw bɛ taa malo san da gɛlɛn na tuguni o 2 bɛ se ka taa o tɛ taa o fan dɔ fɛ a tilennen tɛ de jamanakuntigi a y'a ɲini a k'a ɲɛdɔn a ye jigin a ka maa minnu bilalen don baara na a k'u sɛgɛsɛgɛ nɔgɔko bɛ kɛ cogo min na n y'a mɛn k'u bɛ fɛ ka kangaran da i ka minisiri ɲɛ sabula a n'u tɛna bɛn u bɛna mun fɔ u bɛna taa nkalon tigɛ yen sabula a mɔgɔw don fan ka ca u bɔ fan ka ca u bɛ se ko caman na olu de bɛ taa ala minɛ ka kasi an ka kabilaw ye nin ye an ye nin dugawu don jamana ye kabini jamana in dara dugawu bɛ don a ye ala de bɛ ka anw sutura koyi walayi Keba ne bɛ nin f'i ɲɛna n k'i sɛmɛ ala la maa min balola tiɲɛ fɔ kama i tɛ sa bololankolon ala dɛ ka n'i jigi tigɛ ala la bi ka gɛlɛ ani n ta tiɲɛna tɛ kelen ye dɔw ko k'an ka jamana dɔw la n ko an tɛ jamanaw lajɛ anw ka jamana ka bon ni jamana mun ye an t'an sanga olu ma an ka baaraw kɛcogo tɛ kelen an ka dugukolow tɛ kelen an ka sɔrɔw kɛcogo tɛ kelen Keba misali la n bɛ min d'i ma bɛɛ b'a fɔ ko Segu mara sɛnɛkɛlaw k'u tɛ wuli joona Segu ala ye Segu sɔn ni ji jiginna ni Segu wulila k'i jɔ a bɛ min sɔrɔ tɔw t'o sɔrɔ ala y'o kɛ Segu dugukolo ye Segu ti girin tɔw bɛ se ka ala yɛrɛ don n ko n'i yalala an ka jamana kɔnɔ passer n'i yalala Mali kɔnɔ i bɛ taama baara ni nafolo de kan walahi a kana n bɛ yafa ɲini an ka mɔgɔw dɔw fɛ an ka siya dɔw fɛ u ka sigidaw la bagan dɔw b'u bolo n'i y'a ye wala fa a baara bɛ diya e yɛrɛ ye sɛ kelen bɛ dɔw bolo a kɛlen don k'o minɛ ka ɲɛ ba kelen lɛ ani fɛnw k'u dilan k'u ɲɛ k'a yɔrɔ saniya a bɛ taa ka feereni kɛ ka na a bɛ na a b'a ka dayirimɛ sɔrɔ a ka fɛn bɛɛ b'a bolo n'i y'a ɲininka k'a bɛ joli sɔrɔ n'a y'o f'i ye mɛ Bamakɔ a tɔgɔ ye di finiko ba kun n'a kun Bamakɔ kun n'a kun fo Kulukoro foyi t'a la jamana bɛ wari sɔrɔ min na namasa feerela lemuruba feerela cɛncɛnbɔla pikɛrisena finikola fosi tɛ yen ba kankun sila hali k'a fɔ ko nin ye badawolo dɔ ye an k'o labɛn funteni na denmisɛnninw ka taa ye an k'a lakɔlɔsi ka batonu bila ka maaw k'u ni lafiya anw tɛ nin si kɛ
ngana ayansigi baraka bala bini ngana amfaka warte téléphone flavé bolo jagarta be e bolo dongo de ko kete barala tie chômeur e ba war bomi anga barake munu blalo no bara fena ay haklina o laje ay mirina o laje bamako dunda na boda ni ya jatimine irete minge seguni bamako che mino de ke bamako ale ni tour d'Afrique che bagina ni tour d'Afrique ibe minga aga kumarola akaja ko fereli kala o sigile no gidronga gouvernement de seno no kulula wuli ngo fanga kara fly sa ke banga da wa keba ne tara laje de kuyi ire kumbe ama fi ko de iye Senegalaw kuma kame u ko ministre min be ka ba fa ka bara mi ko buna na kangaranda anye ko no ko ferelo buna na kangaranda ku wulilo na kama ere ndi de l'agriculture parce que ate son namarani u ko kurutuma ate fendo ne ko me fen fla fo gouvernement ka jidawla ni anga na follow na ma se ka do anga jamana feuna u kana exoneration di machine u ka ta sta no la ka di Senegalaw ma u ka malo sene aka blanga u pamu kono o ko ni ti kusuala ko yi iba kalama ko antara nyogon ye la ke ba fleni akmbe sans Senegalaw toni ba mugani duru pa gamya kala u ko kutse ga sene an yin ga ko muna anogo tubulu adugukolo tubulu alaben tula an wono dira dun ko no dira ko alna ka danga ke million keme parce que dugukolo be jibe fo be ngan laben de ti obi konga fo ulu nyena de kanye antemeto gitron da fedron an segito amikana nyebe zaban ferelena muso be kata zaban tike kana a fere mokoma nga sober ke mo ngibaro ngoni ngba du kono sewa ko ngo ngibaro nga ngba du sa ngono chef la ko me ka to nga mo ka de me arozaro taka jika sanfe abi fere ami samia ta fana kono tuguni nimbe para di be temenina kewa bara kura do fana be amo fo anga nyema yo be se ka to sege ni yere duna pontige ka se segu posula muso do be ka dinga da gere ha o ka olu fana be ka dinga gere nge olu bo balo lai gitron karakar le be go gere nyame ko ministre mbe muso ni duni fe wona ka tara sezara garala edu ta garala ni ma duna pontige e pontige be muso nunu ni suni tle ube ka dinga nun da gere ubu jo mo ko be war duma o karulu ga barai mamun nga ta logo chela sisa sanga nga ke furo fe mbo bindugu boli nulu yo toy kana usigi gidro na la kube dinga da gere ango anza kuma tebe na ngasa kebani e kado e senekota dangunga nga e bolo fara wara do ala ya sa mauga sega donga fo mi manga jamana kono nan sigira ko bamako be fa wa anti sega fo shingena wa nyira fana basiki bali abna na do ala dugut sega ke mawt sega buntu nona sigidaw anwo yirwa anga baraka anga sigidaw la anga bo nyogon kumine ni nyogon kamara mine na ya anga nyesi jamana joma politiko kuma munu fe munu flex na ni te ka fo shinge jamana nyi fo sta ko fe joro nyini go ay boy anga nzigi nonda bela jilen kalane apela jilen me baradola apela jilen musaka fendo ke nga ubanu ma pew ko fo jamana kulu balu anto ka barake kulu balu wode de ulu ga demokrasi famu togoy ni odo fo bi neni ubi dogoya an woni jeleno na be on jeleno na be wan sebeno no nga jabaru masala waidun ke ba musokoroba odo fo yana odo marakala ako kibi giri maw no fe maw toy fo tubulo kinyebe ngini nzigilela ko kabe dugu jira mashi boloma do ala ne do nyebe la to ko ngobe la nindu ko wa ko ede kun ni yorodo ala do oke we ala ka kewde anga wasalo alala nga keba e kangare kelenda nyi jamana o jamana mami blari nye barakero kulu e nye tanay nyemaye kani sigiri nye sumaye de
ayi kamana gwan ita ide anga nyama obunya utisega munke ubisega munge amso ko lufo nga ke bunya konnana nenni otaun dame nyamburu jata on dame haklila yira ode on dame siga fo ode damu on fe an korbaro de la an la mona de la anyo de an bembo na an fa na an bawla an ga na fli o ma fiu idusu bora chogo i hakli sigi ki dade ki miri doni yani ka kuma boy dafe sabula kuma ale mana taka ba yo bani ni eso mara na kado e kadi general d'armée Assimi Goïta kaka hakli to anga Sénégalawla samnya setodo noko ko kuma o chaleno wa kaka ministry de mabe faka bara minge o ka sega sigi senga tuguna kelaw luga sega lafia soro akob konana la jelema amunun ba fɛ ka voyager ka sɔrɔ ama dekun sɔrɔ aka voyager kɔnɔ ɲɛ kare minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra anw ka kare o hukumu kɔnɔna na kare ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita, Omanina, Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijini, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herela, Kase Herela. Anya fa na chogo mina sa minye chrétien dine mauye ulu koninga sungalo bana no ye karem chrétien o ko bela jele me kun chermie sa o ye paki feti ale barka ka boko sebe so wada na mi pasteur jaraye anya ale soro ale ba yere kene fa bala bula pasteur ini so ma mba ni so ma kasu akera fama yede akungera fama na da bora dina est-ce que bon peut-être ada ba flavela ne ben tafo aywa ijara mba feti kera chogodi trawro ba ngi ke jaraye so ma bon ne be so abema ko ma yiga draga duma nduma ba ne be so abema aywa paki feti akunkera amesaka mun soro ka fo mogo ye nyinanta na anaw ye bato ka ka tani dakun jumewi awo kasumini tie ni nyiningalla ya fo ka ban paki celibaye chrétien mbolo paki abe an hakili jigi Yesu sayani asu kununi de la ka bosu chema ambese ka fo Yesu sayani asu kununi ori ato chrétien damelena chrétien donc feti bado Yesu bangle ko baye ngane Yesu tuma sa ka kunu ka bosu chema a bangle tuntena ke ko baye donc Yesu bangera ani a bange kun mi kana dielo de ne ka samo ka jurmo ko son ani atena to sayala avec kunu donc paki seli Yesu sayani asukunu ni hakili jigin seli di wala seli bade do ambe ka fo chrétien ya ere sin siglembe ode kan Yesu saraka kunu mogo ka jurumu koson a joli bona mogo ka jurumu koson awa parasu kono na bara dum kera kunu wala kuna sini kadamne kabi jumado anye bateau dam ko c'est vendredi saint la vendredi saint ani jeudi saint église chamamba ke o dombe talike abe nyeshin ka hakili jigi Yesu ka toroko la kadaka ka keni paki Yesu menena juma ka toro ka buko fo ka faka juma don fe donc a sara juma donc ka sibirike donc dimanche sogoma da jona a kununa ka bo su chema donc de la mo be vendredi 5 ka hakili jigi Yesu ka toro ko la ka daka o donde a menena ka toro ko sebe ani ka faka gwen direka c'est ça abu beta siblake église ko hakili jigin beke o bela ka damine juma fo ka se dimanche ma donc dimanche batuli kerengrane beke donc lu bedda ka nyeshin Yesu sayani asukunile koma wajulu beke ka nyeshin ma aywa ambe wati fonata ka delike jamana e ani ka delike haga jajien fambela jele wasa Yesu sara ka joli bon anga jurumu ko son chogomina ka jenjwa do ani ala che o jenjwa sabula ala ere ka here ka anga jamana kono ani ka basigi do jien ere kono nana aywa yirantani
ko bɛnna ko min man di kosɛbɛ n'o ye papu ka fatuli ye ayiwa a ko bi cogo di nin waati na ayiwa Kasimu i y'a fɔ ka ban papu katoliki ka ɲɛmɔgɔba do ale ka sɔrɔ anw ye église protestant ye an bɛɛ bɛ sigi la an bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali église katoliki min bɛ Banankabugu yan Paki ni Noël fɛ u bɛ na mɔgɔ bila ka na fɛ an bɛ foli kɛ an fana bɛ taa u fɛ an bɛ foli kɛ donc jɛɲɔgɔnya baara bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donc papu an b'a dɔn ko ni a sigira papuya la fɔ ka se bi ma a ye jɔyɔrɔ caman ta diɲɛ kɔnɔ basigi ni hɛrɛ ko la jamanaw kɔnɔ donc tiɲɛna ni ala bɛ o min di dɔgɔya ni cogo la ta wala ni waati la ta ala ka kuma b'a fɔ an ye ko an ka barika da ala ye fɛn bɛɛ la o de y'a to an dusukun ɲɛji bɔtɔ an bɛ barika da ala ye sabula ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ a tuma ni a waati la donc an b'a dɔn ko ale min ye a ta ani a bɛna mɔgɔ di fana k'a bila église catholique ɲɛfɛ min bɛna taa ɲɛ ka baaraw kɛ i n'a fɔ ale y'a kɛ cogo min na h'a ka ja ka tɛmɛ ale yɛrɛ ka a kɛlen kan an b'o de ɲini ala fɛ ayiwa an b'a di ka baara ka ca kuma kuncɛ kuma jumɛn surtout nin waati na bi ye don fɔlɔ ye kabini fɛti daminɛna baarakɛyɔrɔ tagaw bɛ yen bi kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ fɛ ayiwa Kasimu ne kɔni bɛ foli di kunnafoni dilaw ma kɛrɛnkɛrɛn bɛ foli di e ma a bɛ san caman bɔ n b'i ka kunnafoniw lamɛn tuma dɔ ne bɛ ni ye ne nɔrɔlen ye ka mɔgɔ ka kunnafoni lamɛn o b'a sɔrɔ n ye sinsin yɔrɔ de sɔrɔ a la donc tiɲɛna i ka kunnafoniw ka tɛmɛ ne kan o man di ne saga ni waati bɛɛ hali ne a tɛmɛna n bɛ segin k'a lamɛn donc n bɛ foli di aw ma kɛrɛnkɛrɛnya ka foli d'i ma i ka jijali kosɔn n b'a dɔn ko jamana in kanu b'i la kosɛbɛ tuma dɔ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogoya wɛrɛ la min tɛ nin ye nka i ye i ɲɛsin jamana ka hɛrɛ jamana ka sini hali ni i tɛ fɛn sɔrɔ i bɛ to kan tiɲɛna an bɛ o foli d'i ma ka o jijali d'i ma hali bi ko ala ka i dɛmɛ ala ka i ka studio dɛmɛ i mago bɛ minɛn fɛn o fɛn na ala ka o d'i ma an matigi Yesu tɔgɔ la ka foli di jamana ɲɛmɔgɔw fana ma i ye ladilikanw ni kunnafoniw di ka ban fɛn minnu bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka bɔ a bɛɛ kalama nka aw fana sababu la a bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama donc tiɲɛna an b'a deli ala fɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ala ka hakilitigiya di a ma ka dɔnniyaw di a ma ani a kɛrɛfɛmɔgɔw bɛɛ ka bɛn ni kanuya sɛbɛn sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ni jamana mago bɛ bɛn ni basigi min na tiɲɛna an ka o sɔrɔ don nataw walasa bonya ni barika ka kɔsegin ala ma an b'a dɔn ko bi don ni waati tɛmɛnenw tɛ kelen ye ka d'a kan an bɛ don min ko bi Kasimu tiɲɛna san damadɔ tɛmɛnen kɔ 2019-18 waati la ni kun y'a miiri ko sisan b'a sɔrɔ ko Mali bɛ nin cogo la an ka jamana fanga bɛɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na tiɲɛna moi personnellement ne yɛrɛ kun tɛ da la tiɲɛna an bɛ ala fo ala ye kabako kɛ ka tɛmɛ ni ɲɛmɔgɔw fɛ ka jamana fan bɛɛ lajɛlen minɛ tiɲɛna an bɛ foli di ala ma hali bi an bɛ dubabu k'u ye ala ka u dɛmɛ ka se d'u ma walasa san nataw la an ka ɲinɛ ni gwɛlɛyaw bɛɛ kɔ Mali ka kɛ hɛrɛ ni duba ani basigi jamana ye ala k'o kɛ Yesu tɔgɔ la ayiwa an b'i fo merci pasteur an bɛ to ye ka ci ka baaraw la sabula e ka ciw ka ca an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ caya amina an bɛna min ye sisan wolomasiri tabaw olu ka babu hukumu kɔnɔna na an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye nin waati in na ye an ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ dɔw kɔni tun bɛ sen na wolomasiri tabaw olu ka gun kan n'ala sɔnna a ma an na tila ka na a lajɛ ka se ka o ɲɛfɔ ka se ka tila ka o da aw tulo kan a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na an b'a yira la dɔrɔn k'a fɔ ko min ye chef d'état-major ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni kibaruya sɔrɔlenw ye kibaruya minnu y'a to n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ tali kɛ banbanciwale ni jugawale kɛbagaw ka wulikajɔ dɔw tun b'a fɛ ka boloda Tahadakaw fɛ kilomɛtiri 82 min ye ka taa Tesaliti ale kɛɲɛka ni kɔrɔnfɛn fanfɛla la Kidali marabolo kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen u y'olu sɛgɛsɛgɛ kunungo min ye kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ sa n'u tun b'a fɛ ka bamancawalew kɛ sa o tun ye yɔrɔ 3 ye su kɔnɔna na k'a daminɛ kunungo su la sa k'a bila bi dugu jɛlen na wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ ka se ka o bamanciwale jɛkulu minnu tun bɛ yen n'olu tun tilan-tilannen don k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la gurupu 2 wɛrɛ fana tun bɛ olu fana tun bɛ mɔbili dɔ kɔnɔna na maa 10 ɲɔgɔnna tun b'o kɔnɔ u y'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye sabanan ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni fana tun bɛ mɔbili dɔ kɔnɔ nka taji de tun b'olu
kun n'o ye taji barikon 5 ye kɛlɛkɛcɛ 5 fana tun b'o kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye u ma a kɛ ni 2 ye bamu n'o ye pankuru ye ale kɔni olu bɛɛ lajɛlen baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye armée sa ko ale kɔni bɛ ka baara la yaasa ka se ka basigi ni lafiya k'o don cogo min na baro kɛlɛtigi ko sa k'a bɛ wolomasiri tabaw fo ka n'u wuli ka jɔ n'u ka baara kɛ cogo ɲuman na baara kɛ cogo min na to sen ka sa yaasa Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min taa ni ka segin maaw n'u bolominɛw o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na keba min ye gun dɔ bɛ yen o tɔgɔ ye ko Gusiri ale bɛ Ansongo mara la bin taara kɛ u y'a jira ko maa ni ma to a la a kɛra dimanche tɛmɛnen gun in ale sanfɛla la dugudenw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi minnu kɔni ye nin kɛ sa u nana moto de kan waati min na maaw kɔni hakilila tigɛlen bɛ sunɔgɔ la ka na bin u kan sa ka dugu in bɛɛ lajɛlen ka gun kɔnɔna kɔni minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni o ye maa 6 o de ni tora kurun dɔ binni na ba ale sanfɛla la maa 1 o kɔni sera ka kisi waliya in kɛra sa bugudalen daga ne o bɛ yalankɔrɔ solobakaw fɛ kilomɛtiri 45 o de b'a ni yanfoyila dugu cɛ sɔrɔsilaka minnu bɛ sa olu kunnafoniw u ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka taa yɔrɔ kofɔlen in ka taa ale matarafa ka min ye dugudenw ye sa ka sɔrɔ ka bilasiralikanw fɔ u ye u k'u hakili sigi motikaw fɛ danganda la sa kurun kɔni 5 de jenina 5 in a yera k'a fɔ ko dɔ de kɔni tun bɛ ka tobili kɛ kurun dɔ taji de tun bɛ yen taji in tasuma kɛlen k'o sɔrɔ kɔni o y'o bɛɛ lajɛlen jeni min ye bariko 20 taji tun bɛ mun kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen jeni ani minɛn wɛrɛw maa kɔni ni ma to waleya in ale senfɛ kokirikaw olu y'u ka laadala jɛgɛmɔba o kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in na sa bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa n'o ye jɛgɛmɔlaw bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lakana k'a bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan min ye waleya in ye sa a kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye kokiri bozokaw ye u ye foli ta ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma wuli ka jɔ min n'u sera k'o kɛ nin yɔrɔ ninnu na sa yaasa min ye nin sanyɛlɛma jɛgɛmɔ in ye ale ka se ka sigi sen kan ka timɛ a timɛ cogo la an ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ kuran ni ji kunna n'o o ye Bubakar Jane n'a b'a wele ko Mao ale tun bɛ Moritanikaw fɛ yen Mao taara ni sɛbɛn sa sɛbɛn min ni o kɔni bɛ tali kɛ OMVS ale kɔnɔ kumaw la a bisimilara min ye u ka jamana ale maa min bɛ yen n'o bɛ tajiko kunna ale ni kuranko kunna u ka jamana kɔnɔ n'o ye Mohamed Ould Cheikh ale ye Malamine ye ale Ould Khaled ale de a bisimila pankurujigi kɛnɛ kan o kɔfɛ sa maa min tun bɛ a nɔfɛ sa o ye Bakari Dumbuya ye an ka lasigiden bɛ Moritanikaw fɛ yen min ye Bubakar Jane sa ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa taama in na o ye Musa Sise ye OMVS o jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaa ye ale ye min ye baaraw ye sa o kɔni taara kɛ u ka faama sigiyɔrɔ la min ye Jane ye a ye bataki di jamanakuntigi Asimi ale tɔgɔ la El Gazouani ale ma baaraw bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ OMVS maaw olu tun ye jɛrɛkɛ kunakirikaw fɛ yen kalo tɛmɛnen n'o ye janvier kalo tile 30 ka taa sa tile 31 ma sa ka ɲɛsin ba Senegali ale donni la ba la sabula ba Senegali mɔnɔbɔli baara min bɛ kɛ sa n'o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen n'o tɔgɔ la sa o ye OMVS ye ale ka baaraw hukumu kɔnɔna na sa u ye lajɛ min kɛ lajɛ laban communiqué min sɔrɔla o kɔnɔna na ani laɲini minnu kɛra sa u taara olu bɛɛ lajɛlen yira a yira sa k'a fɔ ko min ye octobre kalo tile 19 san 2023 jamanakuntigiw yɛrɛ tun ye lajɛ kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ baaraw taabolow la Mali Senegal Laginɛ ale ni Moritani olu de kɔni bɛ nin ko in na min ye baraji kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ sigilen na ko la sa o bɛ anw yɛrɛ fɛ yan Manantali min ye o baraji ye Keba ale kɔni nafa de ka bon kosɛbɛ OMVS a jabala o bɛ Senegalikaw fɛ n'o ye o commissariat ye ale sigilen do ye anw ka jamanaw kɔni sa maa 4 jɛkulu 4 de sigilen na ko hukumu kɔnɔna na n'olu bɛ OMVS baara kɛ Sogeti ka taa se Sogenav ma n'o basilen do Nouakchotkaw fɛ yen Sogem o bɛ Mali la Sogojo o bɛ Konakirikaw olu fɛ yen min ye ni maa ninnu ye sa u y'a jira sa k'a fɔ sa olu kɔni caman bɛ yen bi fɛɛrɛ b'u bolo hakilina b'u la yaasa baara taabolo bɛ se ka falen cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka Manantalikaw ka laɲinibaw ma laɲini min yɛrɛ tun y'a to ni baarakɛlaw yɛrɛ tun bɛ na baara bila kumaw ye tali kɛ o la Nouakchotkaw olu fɛ yen n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na yan k'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye an ka jɛkulu minnu bɛ yen n'o olu ye AES maaw ye AES ale ani cité bolofara min bɛ yen sa n'o o ɲɔgɔnnaw bɛ jamanaw kɔnɔna na olu bɛ taama la Mali kɔnɔna na taama in ani cité n'o o ye anw ta ye ka taa fara Niger ni Burkina ta kan sa olu nana ka taa Kulukorokaw fɛ yen
kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Kulukoro maire danga ale de kɔni bisimila baaraba minnu kɛra Kulukorokaw fɛ anicité fɛ u taar'u ɲɛda olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan musaka minnu bɔra anicité la Subangaw fɛ ka se ka baara kɛ min taara se fo sifawari miliyɔn 119 ma ale ni min ye sugubulon min fana sigira fa yaasa maaw bɛ se ka feereli kɛ cogo min na ka ɲɛ Suban kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen ani yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen u taar'u ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ don ale kɔnɔna na sisan. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra anw sanni. An bɛ seko ni dɔnko kɛnɛ kan nin waati in na min ye minisiri Mamu Dafe ye ale ni Mariam Tangara n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi kɔnɔna na ni ale ye jamana minisiri min bɛ sigida lakana yiriwali kuntalajan o ko kunna sa olu kɔni taamakɛ kununko kɛba a bɛ fɔ yɔrɔ min sa ko Parc des Sofa n'aw ye Samori ka kɛlɛkɛdenw olu bɛ yɔrɔ min na dɔgɔdumankaw fɛ yen Bamakɔ Masuruna na sa min ye minisiri Dafe ye ale tun bɛ yen min ye yen yɔrɔ marabolo ɲɛmaaw fana ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka maa min bɛ yen n'o sugandilo n'o ye Ablaye Jabate n'ale ye nin kalo denfa ye ale fana tun bɛ u nɔfɛ taama in na taama in kɛkun ye min ye sa ɲinan san ni Général d'Armée Asimi ko k'a kɛ seko ni dɔnko san ye yaasa u bɛ se ka t'u ɲɛda nin yɔrɔ in kan cogo min na yɔrɔ in yɛrɛ a yira k'a fɔ sa ko a yɛrɛ sigira sen kan san 2001 yaasa ka se ka woyowoyanko kɛlɛ ka o majamu Samori ka kɛlɛkɛcɛw olu ni Faransikaw karilen ɲɔgɔn na Bamako donda la kɛlɛ minnu kɛra yen fɛn minnu sɔrɔla la bolofara minnu sɔrɔla la min ye Samori ka kɛlɛkɛcɛ minnu fatura ye Kɛmɛ Burama ale min ye Samori ka kɛlɛkuntigi ye ale fana bɛ a ka sokɛ sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kɛlen n'o ye yɔrɔ in kɔni u y'a yira sa ko a minɛcogo ma ɲɛ cogoya si la u y'an ka fɛɛrɛ tigɛ sa minisiri filaw ko so a ka falen baara ka se ka kɛ a la maaw ka se ka kɛ u ɲɛjɔnyɔrɔ ye min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw taamana yɔrɔ in kan kosɛbɛ a fɛn caman bɛ olu tiɲɛna min ye taasibilaw ni miiriyɔrɔ olu caman b'a kɔnɔ sɛbɛnkɔrɔw bɛ yen sa minnu bɛ se ka fɛrɛ ka se ka kɛ tariku ye denmisɛnninlakaw ma maaw bɛ ɲɛjɔnyɔrɔ don wa a fana mana labɛn ka ɲɛ fana kɛba maaw bɛ se ka taa zole da ye waati ni waati min ye minisiri filaw kɔni ye u ye layidu ta kɛnɛ kan ye ko yɔrɔ in a tɛna na to tancogo la sabula a yera k'a fɔ maaw ɲɛjɔnyɔrɔ don kɛnɛ min bɛ se ka labɛn ka ɲɛ fɛɛrɛ ka tigɛ sa a ka bɔ a dabolo min filɛ nin ye o kan yaasa maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min ye a bɛ mun yira école de fɛn ministère de l'éducation na ko ye Samori ka kɛlɛkɛcɛw ye olu tɛ dɛ ninnu de don ninnu de don nin de y'a yɔrɔ yɛrɛ donimanakaw olu fɛ yen minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna sa a ko fana ko san kɔnɔna na n'o ye ɲinan san in ye kɛba k'u bɛna kasaw cɛ ka taa motikaw fɛ yen alamusa min ye faso baro kɛnɛ ye ale kan ka taa sigi motikaw fɛ yen tako filanan tɛ nin ye wa fɔlɔ o kɛra Kulukorokaw fɛ yen minisiri yɛrɛ ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan faso baro kɛnɛ zennama min ye fasodenya baro ye ka t'o sigi sa moti bankun kan a bɛna taa tali kɛ danbe ale ni hɔrɔnya a n'an taabolo k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ u y'a yira sa maliden kura sɔrɔli hukumu kɔnɔna na min ye nin sen ye sa maaya ni danbe seko ni dɔnko ni maliden kura k'o ɲini babu bɛna taa taliko la maa mun bɛ sa n'olu kan ka k'a ko kumatigi ye o ye Burama Sumano ye ale ye kunnafonidila ye min ye Ali Kampo mobtikaw fɛ ale fana dɔnnen don kosɛbɛ laadalatigi don kuma k'a sigi k'a di ɲɔgɔn ma Musa Bala Balo ka bɔ Segukaw fɛ yen ale kan ka taa o modération baara kɛ ko ni Ala sɔnna a ma alamisadon kɛba nɛgɛ kanɲɛ 15 min ye baara in ye ale kan ka kɛ mobtikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen welelen don sa ka se ka se kɛnɛ ka mobti min ye nin ɲɛnajɛba in ye n'o ye nin barosigiba in ye n'a bɛ tali kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na bɛɛ ka ye a ko ale kɛnɛ kan artiste olu ka assurance ko yaasa k'a sigi sen kan
ka se ka baara kɛ INPS ni ministre so bɛ seko ni dɔnko kunna olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma bolo di ɲɔgɔnma in kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ sa ko nafaba saba kɔni bɛ sɛbɛn in sɔrɔli la ɲɔgɔnlɔn u y'o sigi a ko sen ka sa kɛba min ye taabolo saba min ye sa u y'a yira sa k'a fɔ wɔɔrɔ min ye wɔɔrɔ in bɛ tali kɛ mun na ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye u ye ɲɔgɔnlɔnin dɔ dilan o la an ka jɛ k'o filɛ. Ok, bah d'accord, ça n'a pas de problème. Trop, c'est trop. Mon cabinet fitini, ambe arikon. Fois si je, ambo arikele kon. Bara foitana, ni arte. Fertication. O chini nesiki ko kuma o bi se ka mo. O dona ne mu fene de kuma ngene. Wallahi ne yalla njikni ma be dala kelingile wasa bi se ka war soro ka tan de furake ne ma do ma kele soro machine gibi barala o fatu ko di o jigi abe ni mo ne so de bi tete quoi abichi mo na wuli ko nyire année de la culture wallahi ni ya fo kame ibi ala kala ko jamana na folo bela de de ka je ka ta ka di artiso wallahi Allah neko soko di aw mi se ka kɛ dege susu kolongala ye an ye ko mɔgɔ ni ta an n'u jɛmɛ nka fɛn t'an kɔnɔ wallahi ne y'a sɔrɔ ko ne tun bɛ baara wɛrɛ dɔn ne y'a sɔrɔ ko ne de tun bɛ se fɛn wɛrɛ la ne tun bɛ dɔw kɛ ina wari ina wari ka cɛba c'est bon a ka ɲi sa kana kasi a ye sabali n bɛna min fɔ aw ɲɛna tiɲɛ don ɲinan ye année de la culture jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de y'a fɔ o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw u kɛlen don ka wulikajɔ caman de boloda walasa ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ani bololabaarakɛlaw k'u dɛmɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baara la cogo min na ka lafiya sɔrɔ ani k'u ka siniɲɛsigi labɛn awɔ o misali o dɔ ye AVOC ye assurance volontaire pour la culture AVOC min filɛ nin ye o ye hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min bɔra seko ani dɔnko ɲɛmayaso mɔgɔw la ka ɲɛsin seko ani dɔnko baarakɛlaw ani bolola baarakɛlaw ma minnu bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye n'a a bɛ f'u ma ko les secteurs privés de la culture walasa k'u dɛmɛ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka lakana sɔrɔ cogo min na k'u ka siniɲɛsigi fana dilan u ka baara kɔnɔna la cogo min na tabarikala o de ye AVOC ye ɔ AVOC in sisan nɔ an ka minisiriso ale de wulila k'i jɔ o ni kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiriso olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ka kanabila kɛ INPS ma walasa ka anw don INPS la ani ka tila ka nɔgɔya caman kɛ an ye o kɔnɔna la sisan nɔ nɔgɔya ye jumɛn ye musaka sarata ani musaka saracogo ka nɔgɔya caman don la n'o y'a sɔrɔ tɔw bɛ musaka min sara ɔ anw ye seko ani dɔnko baarakɛlaw ye ani bolola baarakɛlaw anw b'o tilancɛ de sara AVOC a nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na hali fitini ka d'a kan n'i donna AVOC la walasa i yɛrɛ ka don AVOC la fɔlɔ o k'a sɔrɔ i bɛ jɛkulu dɔ la ni a bɛ f'o ma ko fédération ni o carte b'i bolo o de bɛ se ka i don AVOC la o carte ko ye wajibi ye sisan nɔ AVOC sɛfan kelen tɔnɔ 6 a fɔlɔ n'i donna AVOC la i n'i ka denbaya a bɛɛ bɛ don AMO la den sara i b'o ta awɔ i b'o ta dɛ ɔ a wari sarali musaka ayi o ka nɔgɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan a wari sarali nɔgɔya bɛ daminɛ cogo di wagati o wagati mana ja i se mana kɛ tɔrɔmɔɲɔ min ye i bɛ se k'a sara nɛgɛjuru sira fɛ ka taa gese la ɔ tɔw b'a sara kalo 3 o kalo 3 nka anw artisiw ani bolola baarakɛlaw anw ta kɛra kalo 4 o kalo 4 o man di o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa n'i sera retraite ye i b'i da lafiya la k'i ka pension ta i fɛrɛ ma ala artisiw mun ka di ka nin bɔ sa ne ko aw bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka mun de k'aw ye bilen ka taa dalen sɔrɔ sunɔgɔ la sa k'aw lakunu ka warimugu suri aw kan o tɛ bato dɔ ye donc sisan nɔ AVOC n'i b'a fɛ ka don a la a ka nɔgɔn i mana kɛ Mali fan o fan fɛ k'e de bɛ jɛkulu dɔ la ni o ye fédération ye ni o carte b'i bolo i b'o ta ka se i ka sigida INPS la kunnafoni fɛn o fɛn bɛ AVOC la u b'o bɛɛ da aw tulo kan aw bɛ sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn sa o y'aw donnen ye AVOC la o tuma a ma ja sa wa o tuma an tɛ baara kɛ mun na de a ye baara kɛ a ye baara kɛ a y'a ta.
Sameto seko ani dongo hugumu kona na minye seko ni dongo ma bado brodama uka gunga sa no lala badi nuba wele ko dindi ale koni ala aka kalfa mina ala ministri Mahmoud Afe ko adusu ka shilen koni ya mesaka ko ni musoroba ko ala aka kalfa mina ala nin kalo entle muga ani kele akera Algerie ka ufe uka dokotoro so mi no centre hospitalier ne dire Mohamed Tizi Ouzoue Algerie konna na mami no sa bangena agalo ka ufe kidal marabolo konna na bela jilen koni benaminga we ka foko chenja fuka jamana koni alema danche uni nyanche ashitu me sambisegi ani segina lala dindibe maufe mamunu be binule tamasegi dongli koni ta kani bluzu ko nyami nyana ka seka maufo mamunu be faso kanudo faso deuna bara bamun me seka ka chenja fuka ka le kan fo ka seka dongli kai yasa maube saka bentuko mina jamana fanta ani nani bela jirena lala badi ale koni mana dongli dakaba minye danchaw ye jamana ni nyanche olu ko bane Mahmoud Afe ko ni ngoni maisa mami na joro buyana kosebe anga seko ni dongo hugumu konna na minye dongli duman dalila kaseka niula lafia wa minye ni wale nyesa ubeta siblaka ka nyesi ama ka nyesi akadema ya bela jirema seko ni dongo tigila ma bela jilen tola ko alaka adayro usmaya na mbora ye ametasa ambalmake no ya anre burange Dr Khalil Amadou Touré ala ye ale fana ka kalfa minɛ ala n'ale ta kɛra nin kalo in tile 17 o kɛra Bujumburakaw fɛ min ye Burundi jamana ka Burundi faaba yɛrɛ kɔnɔna na ale ye dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ min kɔni n'o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a tun bɛ UNICEF ma olu tɔgɔ la o lasa kunungo tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛra a ye Bujumburakaw olu fɛ yen minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Nations Unies ko bɛɛ lajɛlen kunna ni UNICEF baarakɛla minnu bɛ yen u ye tasibila kɛ Dr Khalil Amadou Touré ye ale min tun bɛ UNICEF baara la ni ala y'a ka kalifa minɛ a la ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ni ala sɔnna a ma sa tasibila minnu kɛra kunungo Burundikaw fɛ yen ka kɛ ni a ka fatuli ye u y'a yira sa k'a fɔ ko o kɔni kɔfɛ sa fure kɔni kan ka don Bamako yan bi n'a nana Bamako ni ala sɔnna a ma a ka janajaw fana kan ka taa kɛ Segukaw fɛ yen sini min ye nin kalo in tile 23 ye Kalilu tun bɛ maaw fɛ sa maa minnu kɔni kun kɛlen k'u hakili to ka denbaya la kosɛbɛ sabula o de la ala ka fatuli yan'o cɛ sa a n'a ka denbaya n'a denmisɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen kun kumana bɔlɔlɔ sira fɛ ka se ka hakilina jigi kɛ a balimakɛ wɛrɛ n'o ye Mahamani Ayidara ye o tun bɛ États-Unis kaw fɛ o de kɛra maa laban ye ani min kumana nɛgɛjuru sira fɛ yanni ala k'a ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu don kɛ sa min ye Mahamani Khalil Touré ye k'ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti minɛ ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jaabi ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ min ye fure a ka janaja o bɛ kɛ Segu sini ni ala sɔnna a ma météo ale ko a kibaruyaw la sa k'a daminɛ nin kalo in tile 22 la ka taa bila tile 26 la sa ko min ye kaba kɔni ye a ɲɛ bɛna dibi kosɛbɛ wa min ye yɔrɔ caman ye fana an ka jamana kɔnɔna na yeli o bɛna gɛlɛya kosɛbɛ min ye funteni barika kɔni a bɛ taa daminɛ 22 la sisan ka taa se 28 ma température ale bɛna jigin kosɛbɛ tawdenikaw fɛ yen nka yɔrɔ minnu bɛ yen sa n'olu ta bɛna juguya kosɛbɛ sa olu ta ka taa se 37 ani 46 ma o ye yɔrɔ minnu kɔni funteni barika bɛna bonya o yɔrɔw ye Kayi ye ale ni Gawo o marabolo kɔnɔna na nin waati na fana min ye météo maaw ye o y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ bi la ka taa se jumadonya ma sa sanji ko bɛ se ka kɛ Sikasokaw fɛ yen Buguni Joyila Kita Kulukoro Moti Segu Kucala ani Kita Kita bɛ nin kelen la koyi Kita bɛ nin kelen la Keba nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kibaruyaw la kibaruya mun dira anw ma e yɛrɛ fɛ ani ne n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan yaasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na k'u to sigiyɔrɔ la ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana ɲɛma jɔ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala sɔnna ma. Fès maman, plus qu'une histoire, je suis une vie. Je suis l'héritage de Job. Je reflète la culture dans toute sa diversité. Je suis joie et cohésion. De toutes parts,